koni mogo min ye sungalo juru ta kalo mumen juru do kera ela me sungalo min juru ta sungalo kera mugani kononto de me ebo sara kalo min na kalo in kera bisaba de ebe bisaba de su ube be mugani kononto de su mugani kononto ibo de su har ne ewa juru sara kalo min na no kera bisaba de ni sungalo mi e ya juruta sungalo kera mugani kononto ebe mugani kononto do su abo chogo la fana na ya soro e sungalo min juruta o sungalo kera bisaba de mi e juru sara kalo min na o kera mugani kononto de ite da mugani kononto la de ibe tile kelen sara ibe tile kelen su ka bisaba dafa wala sungaro hakke min juru bila doro de sara libika ni bisaba de do bisaba de sara libika ni mugani kononto de kalo ni mugani kononto de bika bon koni mogo mi ni ye bananen do sungalo la ite se kasu me yala ebe se ka itikafu kewa awo sunte itikafu sarati doni ke ba ko koni chire nyaka itikafu ke ayake akasunto de kachaya sungalo tallaba konona la itikafu sunde kanya kono me sunta sarati ko paske umaru bun khattabi ko ako chide manne yinda fali kombe tilekele itikafu ke kombe su kele itikafu ke ko ciden ko aka itikafu aka dafale ko aka abu asirafe donc su fela la sunte ko abe su kele itikafu ko wala itikafu sarati te sunye anyuman koni asunna yere isunto de ka te sungalo tallaba me har ni sungalo tallaba te ni mo men ko be itikafu ke ibe se ka itikafu ke har ni masu wala tigi be se ka itikafu ke me abe sumbagaw de chela ni alete sunna ani sumbagaw be se ka itikafu ke nyogon fe misiri kono akana miunyana akana dumuni ke unyana donc keneka puruka uka sungalo bonya koloshi na ba ka dumunu ne aka minu ke abe ake dogola na te ke keneka bo akanyi nin kali folo ko ewa ulu ba al-qadarin nun kala ni risala ubafo faraidu sala mugawaro ubafo fana rikanu sala faraidu sala rikanu sala ubede mana kelenya ubebe fo salli jo segundela do bafo markanu sala do bafo ma faraidu sala nu ko faraidu sala ko rikanu sala bede mana kelenya bede lanyini kelenya donc ko akanyi kali fulana ko uba me malik majhabi bolo shami allah liman hamdan nunu ani takbira to nunu ni takbiratul hiramite ko ba fo ye sunna de me yoro wero majawure ba fo wajibi do malik majhabi ba fo sunna me kuma sahale nye minye wajibu de do parce que imam na maliki yere yo fo anye aku unzuru fi arai كل ما وافق الكتاب والسنة فخذوه كل ما لم يوافق الكتاب والسنة فاتركوه إمامنا مالك كو أنكا لك حكلنا يحكلنا منوفو كوانكو كروشي كولاجي كوني أكا حكلنا من يقرانا السنة ينيغونتا كوانكو تانكا باركينوي كومني أليك حكلنا من يقرانا السنة ينيغون بلا كوانكا أليتا توي أكو أيوا كما ورلا فنا أكو إنما أنا بصرو aqtaw wa usib wala fanzuru fi rai kuma lesreninde aw nya hadama dende ne hadama dende mbe sawaba soro yoro dola mbe qataw yoro dola donc ayenka hakirina und laje ni min be na qur'ana ni sunnama ayota ni min mabbe qur'ana ni sunnama ayotoy aw imamuna malik ko tuni
وكل مقبول ومردود عليه إلا صاحب هاجة القبر كاتو تشيدن كمسيري كونو أكو هذا مدين كلين كلبي أمبيكا كومو دومينا كبارا كنو يدينا كونو أمبيكا كومو دو ساجما أيا بولو نيشي تشيدن ككبر ما كوفون نين كبر تيجي ويا سورة بي تشيدن كمسيري كونو تشيدن درون دي ككوما بيبي مناتي كتاو ما سومودو ويه تشيدن دي mi hada maden to kera kaina mankana ika kuma dobe mina kuma dobe bila wala kuma sahalen na takbira nunu ni takbiratu ihramu kono o koni oye awa rukunu de ni takbiratu ihramu yere make yere ma do salli la yere me kabaru to nunu koni ko kuma sahalen minye wajibu de do parce que munu ke wajibu ye u ko ciden dumeru ka madeli ko bila hari donkele e puis ciden ko de ewa ako kabaru kafore وإذا كبر الإمام فكبروا نعمريا ديرو وإذا قال الإمام سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد donc cide ñu foni ñamariya de lesiri fanala ni cide ñe min fo ayen ninke ka keni ñamariya ni delila wore mana ka bo wajibi de do donc munu ñu ko wajibu ka delu en non de sunna e wa kuma sale wajibu de do bo difference juma me sunna ni wajibi te sa wonni tara malika ma jahbila munun ko sunna do sisa takbira nunu sami allah liman hamda rabbana walakal hamdu ko sunna de do nu yu ituku ku to e sallila ika salle ka kene baraji u foli baraji mankera ulu de la me salle te tiya kele afulana ni yu ewa nu nyina nu u ko sallila yimu ke qabla ma wajibi ka bada ma wajibi ka ni qabla ke bada ke afule majam malik la même ni ma qabla ni bada ke sunna qabla tika wajibi tika tolila ni yake sunna mais ni akera wajibi e sisa kuma sahale anko wajibu de do ni yutugo ka to e sallibe tiya nu ko mimma wajibi yutugo ka to e sallibe tiya de mais ni nyina na de ya to e sallite tiya me sujudu bika ha bo ko do ko aleche tumbe ay ko ako abemi faransi ko tumbe bara de ke gorama wa a bara juma ko ale akache tumbe bara la ko a fatura ni fatura ibe na folo do fara nyogon ka kadima ko ye ciewa bo dori ko ko ibe jamana minna ni ko sugu ibe jamana minna o jamana gorenama aben na folo indini kaminye na folo imbe ke ode na folo imbe kiri ke ode ka o jamana masake na yen na folo indini kaminye na folo imbe do ode la bo ko do ko lo ewa ka mo sara uche sara ka kitabu chamanto ka kitabu to bo komme aka muso don ulu makala ale de kalana ulu de besaka kitabu kala ko yala ni ale ye kitabu sa ubolo ko de udde ma fembalawa bo ni che fatura ye fingo fento abe chiye de do o meni chiye tabaga beye bali uye u jenanaye ka fo kitabu nunu ekusa a wori betila chiye tabaga nu nyogonche basi tika ikosa ka di demma bo ko nyinin kali fula de do ko folo ko do de ya ka muso bila sinya saba ko me bilali do be mo do de ko aka bila ko ye bilali nke amase adusukunna ko be chogode bilali minte konte ni karabala de
mais ni mogo de ko karase muso bila ima karaba muru madda ila marafa madda ila ima ama ewa illahi du nyonya ko abi bugo be abi do kasola ima karaba ni ka muso bila wala bilali be kontede bilali min te konte na ya sura tigi ko ika bila yi karaba de atigi ko be fendo de kila nima bila ikan na fulu min fuleni nyemba be tinya ibadu abake fana ube mbi faga ibadu abi faga fana ube mbi bugo ibadu abi bugo fana bugoli min fana ni aywa abi ijogi ube mbi do kasola ni nunu na nyogona sabatila karabali sabatira de iye muso bila o bilali te bo asirafe mais e yere bi ka hakilila ima karaba ima foy ko karasa ko ikika muso bila ya bila o bilali be konti bolode ni nyenyi nin kal folo jabu taw akanyi nin kal fulana ko nu ye nyogon soso wakati ko dobe ko aba fo ko quranata u ka kalena ko be chogodi bon lada min be hadama don boro ko an kan bolo da qur'ana ka kakkali lesirito la dinala o ye bidiya ye lesirito la dinala kalili harafu damado de wallahi billahi tallahi kalili harafu yedu de ibe kalini alay nin chogode la men ni kon kalna ni qur'ana ye doni ke baw ko ni kala nyini yede aya munun be qur'ana kono nkalla ni qur'ana ni kala nyini ye aya munun be qur'ana kono ulu ala kam mankutu de mo be se ka kalini ala kam mankutu ye ibe kalini ala ka togo ye ibe kalini ala kam mankutu ye aya munun be qur'ana kono ala ka kuma wude do ala kam mankutu de do ni kon kalani qur'ana ni kala nyini ye aya nununde kalili be kenu ye parce que mo be kalini ala kam mankutu ye mais ni kon kalani qur'ana e kala nyini be gafe indema gafe ani papier nunu e kala nyini yode e kala ni damfende ye wala o kalli sugute bede ne kala nyini ye qur'ana gafe na papier nunu de don ke ba ko lu ye damfende te daga mo ka kalini ulu ye mais ni kala nyini ye aya munun ba kono de uye ala kam man ko to daga re ka kalna noye mais an kam bolo da qur'ana ka kalini qur'ana le surto la dina la o te kalili ye itato keleno ko do kanyinin kali ko muso fula de ewa bilala le korale ba fe ka muso fula ku dola kelen furu kelen ye kerche muso e kelen be teriga de ka ko me fula kelen ye lahiru tale na ya le fura be tubi ko ambe bila sirale jumanke u fula be bila sunna muso nyini kerche bila kana furu teriga tigi bidia mugo kana furu ta sunna mugo nyini sunna mugo chama be dugu kono be che nyini la ta wulu furu nye folo jabwe bo fulana ko denka ku sigi peseli worije fora ani sanu juman fora worije de fora hadisa kono iba pese worije de la na benna garamu hakemina ibo sadaqati fantama ni garamu nunun ka dogo garamu bebbe shefa wori minna ibo sadaqati bo ko muso do ko ewa aya me ko muso katama ni jumra mitala otebe ko ale che fana bafe kalata afe tungala ale kele ne beto be ke chogode haramu do dro foy ci jumra mi de kanyini ni jumra mi manyin har ni beta ice de segre ikelen kado abiyon kono kata haramu do an ka kuma to ci den de ko la tu safirul mar'ati la ma jumharam akum muso kana tamani jumra mi te ila ci den de ka kuma do haramu do atebe hari hiju min fulenye don ke bawo munun ye kitabu dila kata Sheikh Albani Sheikh Ibn Baz Sheikh Ibn Semin Sheikh Abdul Musin Abadi akelen kile ya do muso ka hiju saratila jumra mi ka surala de ni jumra mi masurala hiju yere wajibi taka hari ni na folo chaman baburu ni jumra mi masurala hiju taka
janko jinya tama ni fion ate daga muso ka tama de ni jumra mitila chogo bela o doni ke mo be darura dore fo ne ana bana wala sha bana muso bana doya mina sisa o ko nim bana fo aka opere ube aka furake chogo ya dore ra sino abeke sababu ye abeto ala donc o bana fana furakeli fo aka tama de jumra mi masurala darura nunu na nyugona bese kata mais ni uluteya kombetin ce segre mbetare inko shagal bani ye dersu do fo nonuna akon nonuna nyogona kera do awa akam muso awulila de muso kado avion kono ko alebeta muso jigi ko abeta muso kono airport la muso ka jumra mi do ya do avion kono jamana dola ko acce beta kono airport la jamana dola akon muso indone avion kono muso nye muso ce nyuma de tuma me avion kono na munu ba usarabe avion kono oye acce doye muso nye duratara fo piloti nunu ye nyefe ako bi muso dobe avion kono muso nche kanyukoju uko akata muso ngole kana utara ni muso ye fo nyefe lala uni muso kabbe ala puru katilunke kenai muso jenana ni unu muso benna avion tumbeta jigi yoro mi uye sirafara uko defo dobe avion na jamana dofu ka jigiye utara jigiye unu muso tara otolila kuka mako bola ka tilunke kenai aduguseje uka avion ta ubeta jamana mina ukana akuna na o jamana la doro muso bora che yaye muso kala hala mache konta ayaka muso yella hala mina o madya che aka amache konta muso fari be farale abe chogoya dola aye muso chegesege fo muso ye ko be nya fay Cheikh Albani bo fo aka kashetu kono ako do fana hiju kelawde do utara hiju de la baton kono jumara mutula usagito baton kono nana ewa o baton fana kono na la baton intara euro dola mu che munumbe muso munumbe wali muso boto hiju euro la kajaniya ke unofe ako fana kera nimbeye de na kumana ko ciden ko min kanake de ni muso donna abiyoyin kono ko ewa jumaramu ya bilaire porora ya jumarami do beta kumbe ani min be sigi nyogon kerefe abiyon kono aw bodo be ke mo sugu minya ato do be ke mo sugu minyo bo muso fana akateli kanege muso fana akateli ni ba nege kasoro wala silamiya sariya ko min te be wote bede Kwa bamuso moke oni chemi me fakile mbake akolo de ka connaissance ça de samba wa dingene rabo mais comme ici ça au club de dingene kuma da bo wala se ke la kada na sura wakati bo ko ka wakati ni ko ko ba do ko mo ni yon che joli ko la no ba mi comme ici ra tan ko ba sita ko sira ni wala ko la ko bo ko ni nyenye ni kaliminke ay ko el uluka balimakede ko luka balma muso do ko tun furla che do ma che minane amu kebe bakele fakele che ni muso mo kebe bakele fakele me français jando ku uluma do fo sisa ube mun ken ni sugu ni abe yoro min ni islamia sharia be ayetay ni islamia sharia te akadade ni islamia sharia be abe tawlu de ben nyanabo ni an ko sisa furuka bo aw be suko furugo naw yo furubo adawun chogo aw kumbo korowa ni sharia be abeta sharia fe ni sharia te ayada de ala bo ko ewa bange baka ate dewa ko ne bange baka fatura ko yala abal masuru de kal muraka nola ube mo wari be sgal muraka nola mo be sgal muraka nola akela bar masura amaka bar masuru mumbe al muraka nola dura kasro atigi
a tigi ye alimura k'a yɛrɛ ye a ka alimura wajibi kɛ ka tɛmɛ bon ani fana tigi ka kɛ dannayama ye ni a bɛ alimura nati a cogo la komi a ɲamara n'a ye cogo min mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka alimura k'a ye ko ni sabune kɛra ji la ka se degré juman na ni tɛ se ka saliji ta n'a ye bon dɔɔnikɛbaaw ko min ye fɛn sɛnɛma sabune ye fɛn sɛnɛman de fɛn sɛnɛma bɛ ji tiɲɛ de ni baara tɛ se ka kɛ n'a ye ji ka mankutu saba bɛɛ yɛlɛma a ye ji kasa yɛlɛma a y'a ɲɛ yɛlɛma a y'a damu yɛlɛma ni mɔgɔw y'a ye sisan u b'a fɔ safunɛ ji tɔgɔ bɔra a la almayul mutlaqa n'a ye ji tɔgɔ bɔ a la de ni ji ɲɛra sisan u b'a fɔ nin ye safunɛ ji de ji tɔgɔ bɔra o la parce que ji mankutu saba in bɛ minɛna la sisan safunɛ y'a kasa yɛlɛma a y'a ka damu yɛlɛma a y'a ka ɲɛ yɛlɛma ji in bɛ tiɲɛ o de la baara tɛ se ka n'a ye ko i bɛ saliji ta n'a ye mais ni safunɛ ou bien fɛn sɛnɛma ne a ye ji ewa nɔniya kelen de yɛlɛma tɔw b'a cogo la ji tɛ tiɲɛ fo nɔniya saba in fo mankutu saba in bɛɛ de ka bɔ ji bolo bon ko mɔgɔ minnu b'a fɔ baara ɲuman sarati ye saba ye a minani sarati ye saba ye limaniya ni dusunkalasi donc ani ka tugu ciden ka sunna ko bon dusunkalasi limaniya bɛ don o de kɔnɔ tawhidi o dusunkalasi tawhidi o limaniya a bɛɛ de kɔrɔ ye dusunkalasi ye olu bɛɛ bɛ don dusunkalasi de kɔnɔ filanan ye almutaba'atu lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam ko dɔw ko olu ka bangebagaw ko a tun bɛ tariqa siraw de ka fatɔrɔ olu bɛ se ka duwawu k'a ye wa an ko bidiya ye cogoya fila de n'a y'a sɔrɔ dankaniya jɛlen bɛ e bolo e ka fa fatura tariqa min kan aqidaw dɔ dusukuna siriw dɔ tun b'a bolo kɛwalew dɔ tun b'a bolo minnu b'a kɛ kafiri ye k'a kɛ musiriki ye shirku musirikiya kunbaba kafiriya kunbaba kana duwawu k'a ye ni nin dankaniya b'i bolo kana duwawu k'a ye a ka ko tɔ b'a ni ala cɛ lahara mais n'i t'o nin don a bolo a bɛ tariqa siraw na a bɛ bidiyaw la mais bidiya minnu don ani dusunasiri minnu tun b'ale bolo u t'a labɔ silamɛya kɔnɔ silama fasiki de don kabara junubutigi de don a ka bidiya b'a kɛ fasiki de a ka bidiya ye kabara junubu de a kan na i bɛ duwawu kɛ nin ye min ka bidiya ma labɔ silamɛya kɔnɔ duwawu bɛ kɛ o ye mais mɔgɔ o mɔgɔ ka bidiya a tun bɛ bidiya kan min b'a labɔ silamɛya kɔnɔ duwawu tɛ kɛ o ye bon ko mɔgɔw do ko olu bɛ dibo de kɛ ka taa dibo kungo kɔnɔna la bon ko n'u ye diw bɔ k'u b'a fɔ ka nin yɔrɔ dɔ di kungo kɔnɔna ma sira kana ɲagamu bolo o ye de ka fɛn wɛrɛ sɔ min tɛ ala ye o ye fulankafoya de o ye de ka fɛn wɛrɛ sɔ min tɛ ala ye o tɛ bɛn bon ko min ye tarantiye ko min filɛ nin ye tarantiye la a bɛ laada la u bolo tarantiye tigiw bolo kadow bɛ di ɲɔgɔn ma bon n'u ye o kado in bila e ka konto la a bɛ daga i kan min na ou bien a tɛ daga i kan min na ou bien n'i y'a minɛ i b'a kɛ cogo di bon min ye kadow minɛli ye tarantiye in na sɔsɔli nana la dɔrɔkɛbaaw bolo
doni ke bawo do baka donc nasaraw katarantiye konona na ube kado munundi mununye iri deunye dumfe mununye iri deunye ko basite ulu minalila me fengo fenye kantigeli fenye o kanamina doni ke bawo do ben ninka hari shaykhul islam ibn taymiyyah aka kitabu kuno iqtida siratil mustaqim fi mukhalafati ashabil jahim abe asaru nati kabo shebo bolo nu ba fo ayu ka iri deumina me minye ka kantigeli fenye akanumina o doni ke bawo do fana ko al muasirina an ka wakati doni ke bawo do ko minye nasaraw ka kado fanshi kanamina o ka taranjela bo Cheikh Ibn Uthaymin aye wa Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah ka kitabu sarahu iqtida'u siratal mustaqim fi mukhalafati ashabil jahim tumamu nana ni yorola asaru munun nana kabo sheba ubolo ko ukairi don kamina uka kantigeli feun kanamina Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko ola nasara uka fetula ko ibeshe ku ka kado mina ku ka kado anu jenanu ka salli wanu demenu ku te nyogon siralla tumami kalandenye ni nkolo kala bune useminu ko haja kharibu mina sheikh akon ninye kabako sheikhu bolo buntemi abolo kabako do ni yenni mana ninye ko kurani ko dunanye sheikhu bolo ako asaru nana dere shebo bolo ku ka yiri deun kamino ka kantigeli fe un kanamina ako me shebo tumbe ninke wakati mi fanga tumbe silamiya de la fanga tumbe silamiya de la ewa shebo yere fana bado kafo uluka ukado minali munu fule ninye silama site maraseni kado minali nununye kafo feti nununye udagalendo parce que awati silama beba yere kalama shebo yu ka kado minani nde waya sura wakati fanga be silamiya de la sheba bado fana uka kado minali te silama si trompe o wakati ani fana wakati kafiru yere bado fana ko silama debe uluka kado minali otayira ulula ko silama be uluka sallife kafiru yere bodo o wakati me ako sisa ka wakati min fule ninye fanga be kafiru de la silama de la fulende fanga be kafiru de la ni silama ye kafiru ka kado mina sisa ako kafiru ube mumiri ha silama jinanan ka salliye an ka salli diyaru ye ni silamu ye kafiru ka kado mina sisa aba yira kafiru ma de ko silamu u jenane an ka salli diyaru ye abode ira ani fana mugo be trompe silama chama be trompe ka fo janiya silamu bu ka kado mina donc u ka fetu daga lende do et puis kafiru be nisonja u be pa kan nisonja de sisa nanyu ka kado munu be pa kan nisonja na ide ka fo anjinanu ka salliye anyu demu ka sallila anyu ka sallu fete wala ako kuma salenye minya ko nin ko sogo ni mo minye faramfansiya kala o de kanyi wakati min ni fanga be silama wala anu nu ka kado minalite mo trompe ani ni kafiru yere bado silama de ba anka kado minalu tayira ko anka koin kadu ye ni o wakati na nyogona ni mo min ko adagara wala ka tefsili ko fle mi ambe wakati minna atebbe mo ka kafiru ka kado mina oda to tumam Sheikh Salih Fawzani nyinen kara ko ka kafiru ka faruka ewa u ka fetila ni sonjay ube dumuni tobi ube ka kado di nyogoma ube ka nyogon fa be chowde akon nimbe haram ako abe haram kana fara kafiru kan ni salli ni feti nono na ni sonjay kana faruka ni dumuni tobiye kana faruka ni nyogon sambe ni nyogon folie kana faruka ni kado diye do ya nyinen ka ko ambe sisote do de la ambe baraki sisote de la sallaba te feti la sisote be kado di demisenuma anka kado mina kolla kana mina ako kana kado mina de wala ambe min fo ambe wakati minna kuma sahalenye minye kafiru ka kado silama kanu mina ka fetila an kanu ka kado mina ni mogo min nu ya bili ka kontula asadakati asaguma ni tese ka saguma asadakati ayirula ka saguma yire awde kanyi an ka fetite an ka silamiya ma jenaye an ka kado mina amma kota ka kadola an bula ka fetiye ngalonde haramude atebbe anta ka kado mina ikanka ninde fo ka sagi
ni mɔgɔ min ma senni na u bɛ sagi cogo t'a la a di fantan dɔ ma e ka kisa ma n'a sɔrɔ société dɔw bɛ yen sisan i b'a sɔrɔ olu bɛ minɛnw de feere mais n'a waati min sera u bɛ se ka minɛnw prix jigin sisan ka ci fana yɛrɛ ka prix jigin silamɛ ka taa profiter olu la a fɛ kosɛbɛ. bon ko ni y'a sɔrɔ si sotenw dɔ bɛ yen tarante wagati u bɛ minɛnw jigi e ka taa o minɛn jigilen san baasi tɛ e ka o la ni e ma taa minɛn in san ni tarante nisɔndiya n'a fiyɛtili ye dɔnnikɛbaw ɲininkara a bɛ komi ni telefoni si sote tigiw b'a kɛ cogo min ni tarante nana sisan u tɛ cadeau di wa porofɛnw ni fɛnw u tɛ cadeau di wa silama dɔnnikɛbaw ko e ko cadeau min na baasi tɛ ka o la parce que e ma cadeau in minɛ e ma crédit ta pour i ka cadeau in sɔrɔ ko parce que tarante fiyɛtili don cadeau de kɛra e ye cadeau ta pour i fana ka dɔ sɔrɔ a la mais e m'a kɛ ni tarante fiyɛtili nka ni baasi tɛ e ka o la ni minɛn minnu fana da jigira e taara minɛn in san e ma kɔnna minɛn de don e ma san ni tarante fiyɛtili ni fɛn ye baasi tɛ e ka o la subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ko ni mɔgɔ min